wulikajɔkɛlaw bɔra ka caya palais des sports la Bamako. Mali janjɔn hymne national kɔfɛ dantigɛliw dabɔra. Abdul Niang ale dɔnnen don Mali kunnafonidi kɛnɛw kan sabula a bɛ to k'i hakilina di Mali taabolow kan. Ale fɛ MINUSMA tɛ Mali gɛlɛya fura ye. Pour maintenir une paix qui n'a jamais existé. MINUSMA bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ bɛn sabati k'a sɔrɔ an bɛ guerre la. O de kosɔn an ko MINUSMA nafa fosi de t'an kan, u ka kan ka taga de. Sabula n'u tɛ an ka gɛlɛya fura ye, o kɔrɔ de u sen bɛ an ka gɛlɛya in na. Si elle n'est pas la solution, c'est qu'elle est le problème. Et cela est indiscutable. Politigimɔgɔw ani jamanadenw tɔgɔla jɛkulu dɔw olu fana tun bɛ kɛnɛ in kan yan. Palais des sports la wulikajɔkɛlaw olu nana ni u ka fini bilenman ye waasa u yɛrɛ ka fɔ la ka carton rouge di MINUSMA ma a ka bɔ Mali kɔnɔ. Jalo Fanta Juara ale ye Mali musow tɔgɔla jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye, ale b'o ɲɛfɔ. An sera yan parce que faso ko de don. Nous sommes des patriotes. U k'u jija an ye délai min d'u ma u k'a respecter u ka taa ka bɔ yen. Carton rouge a filɛ nin ye. Ni wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛla k'a sɔrɔ juin kalo nata an kɔrɔ kɛnɛ bɛna sigi diɲɛ jɛrɛtɔnba ONU la waasa ka hakili jagabɔ kɛ MINUSMA ka koɲɛw kan Mali kɔnɔ. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.